An filɛbaaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn. Falaye Keyita bi ye ntɛnɛn ye. N bɛ dugawu kɛ min ye dɔgɔkun ye Ala ka timiko ɲuman d'an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka garizigɛw foni, Ala ka taa ni ka seginw bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. Banabagatɔ Ala k'u ka bana ban. Falaye kɔnɔgan bɛ maa minnu na, a banbaa ye Jabaru masa ye, Ala k'a nɔgɔya. Nin waati in na bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min ye an ka jamana kɔnɔna an bɛ min na, an bɛ dugawu kɛ Ala ka fiɲɛbɔ da an bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka kisi kɛ, Ala ka tanga kɛ. Jamanaden minnu bɛ wulikajɔ ni cɛsiri la, i bɛ Mali kɔnɔ, i bɛ Mali kɔ ka Falaye, Ala k'aw garizigɛw foni. Ala ka sɔrɔ sanumanw di aw ma. An ka kiiritigɛlaw an b'u fana fo, k'an ka polisiw fo, k'an ka gendarmew fo, k'an ka finitigiw bɛɛ lajɛlen fo. Jamana mara bɛ maa minnu bolo bi Falaye, k'u fana fo, k'u ni cɛsiriw ni timinadiya. Kɔnɔnin fitinin ko tɛ bɛɛ da y'i se de ye. Bi an bɛ ntɛnɛn na, Sekukaw ko ten. Nka nanzarakalo an bɛ baara kɛ n'ale de ye kosɛbɛ Falaye. An bɛ san kalo fɔlɔ la nanzaralakaw fɛ yen. Janvier o ye nin kalo in tɔgɔ ye. San fana o ye 2026 ye. An b'a tile 12 la bi. Bi sɔgɔmada in na, an ka baabu bɛna tali kɛ min na o ye bingali kuraw kɛra tuguni Falaye ka ɲɛsin an ka siman bɔyɔrɔw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la Usubijaya cercle kɔnɔna na. Siman bɔyɔrɔ maa dɔ ale ye ɲɛfɔli k'an ye waleya in kɛra cogo min. An ka baabu fanba bɛna tali kɛ sanuko la. Min ye faleya maa min bɛ ni ale bilalen don mairie ko ɲɛnabɔli kunna n'a bɛ fɔ o ma ko chargé d'expédier des affaires courantes. Ale ye laseli dɔ kɛ. Dugutigi ka kankɔrɔsigi n'o ye Segu Kamara o fana ka laseli bɛ yen. Misɛnninkaw ko k'olu kɔni fɛ yen dugukolo tɛ yen tuguni. Ni wulikajɔ ma kɛ, dugukolo foyi t'olu fɛ yen tuguni. Baka kurun dɔ o taara dafiri Buramukaw fɛ Falaye. Maa 4 de fatura, maa 28 o joginna. Halisa maa dɔw bɛ ka ɲini. Kiiritigɛso min bɛ kiiritigɛso bɛɛ lajɛlen sanfɛ ale ye ɲɛmaa kura sɔrɔ. O ye Bamasa Sisoko ye. Baaraw olu daminɛna fɛ. Kɔnɔwarikaw fɛ yen procureur ye laɲini kɛ ko Mamadu Awa Gasama ko k'ale bila san 5 kaso datugulen na. Sefa wari 100,000 k'a k'o sara. Kani ale sera kuncɛyɔrɔ la nin waati in na. Ndulati tɔ tora 4 ɲɔgɔnna ye n'i ma fili Falaye. Min ye demi-finale 2 ye, finale ani finale fitinin. O la sa demi-finale 2 olu bɛ taa ni Ala sɔnna ma tarata don. Araba don ni Ala sɔnna ma. Senegal ale ni Maroc de tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Senegal ni Egypte de bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. A ɲamina anw bɔra a la o de bɛ k'a ɲami n kunkolo la. N'o k'an dɔn a la kun tɛ fili o. Maroc ale ni Nigeria farikolo ɲɛnajɛ in a ko bɛ cogo di Falaye ko dege karamɔgɔ minnu bɛ yen sa k'a bɛɛ lajɛlen ye soka ye dɛ. Ko tubabu dege karamɔgɔ t'a la. Walid El Gragri ale ye Maroc ka dege karamɔgɔ ye. Seku Eric Shell ale ye Nigeria ta ye. Hassan Osan o ye Egypte ta ye. Min ye Pape Thiaw ale ye Senegal ta ye Falaye a bɛɛ lajɛlen ye sokaw ye. Sɔɔni san n'an dar'o farikolo ɲɛnajɛ fana kibaruyaw la. E bi yan ne bi yan an lamɛnbaaw fana labɛnnen don sɔɔni an na ɲɛfɔli kɛ u ye. Falaye bi sɔgɔmada in na an bɛna maa min ka masala ta. An bɛna don maa min ka baabu la. An bɛna maa min ka kuma fɔ. A y'a yɛrɛ di. A y'a ni di. A y'a seko bɛɛ kɛ ko yaasa faso a kana to janfa na, a kana to jɔnyajuru la. Farafinna bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min a y'a dabaliya bɛɛ lajɛlen kɛ o la Falaye. Nka an bɛ taa Coupe d'Afrique kɛnɛ de ka Falaye dɛ. Bamananw ko cɛ bɔ da ye yɛrɛ bɔ ye. I se t'i den min ka dugu t'a la i b'a fɔ a ma k'Ala ka se n'a ɲuman ye. Bi an bɛna Patrice Lumumba de ka kuma fɔ Falaye. Patrice Lumumba ka kuma an y'a ta kun jumɛn na Falaye. Coupe d'Afrique kɛnɛ kan kamalen dɔ ko Michel Kuka ale ye Lumumba ladege ndolaci kɛnɛ in ka Falaye. Maaw ye cɛ ye cogo min o ye a jɔ cogo min filɛ nin ye n'i yɛrɛ y'a ye n'i tɛ minnu bɛ Lumumba dɔn olu ko ko Lumumba ɲɛnafin bɔr'u la Falaye. Maakɔrɔw ko olu de bɛ fɛnfin jeninen dɔn. Nka min ye nin waati in ye Falaye an b'a ɲini an ka denmisɛnw fɛ
u ka kalan. An b'a ɲini an ka ɲɛmaw fɛ u ka kalan don ba la. An b'a ɲini an ka maakɔrɔw fɛ u k'u ka daw yɛlɛ denmisɛnw ye. An b'a ɲini denmisɛnw fɛ u ka t'u sigi maakɔrɔw kɔrɔ u ka lamɛnli kɛ u ka ko faamu. Falaye nin cɛ in ye nin kɛ. Maaw caman y'a ye k'a fɔ supporteriya jalan don. Nka min bɛ supporteriya in kɔfɛ anw mago bɛ o de la bi. Patrice Lumumba, Congo, a fɔ ma ko Congo Belge, ni o bilama ye RDC, ale tun ye o de maaba ye. Maaba min don, ale de ye wulikajɔ ni cɛsiri bɛɛ lajɛlen kɛ k'a ka jamana bɛ se ka yɛlɛma hɔrɔnya cogo di nanzaraw tile. Kamalen filɛ nin ye k'o de ta k'o kɛ a ka bugunatigɛ ye, o donfini, o kunkolo kɛcogo bɛɛ lajɛlen labɛn ka na ni i yɛrɛ ye ani yiri dɔ ye k'i yɛlɛ k'i jɔ kan. Kandoulatan daminɛ fo ka taa ban Falaye a tɛ jigin dɛ. Maaw yɛrɛ kun ɲɛna ko yiri maani jɔlen don, ja maanifin yɛrɛ don. A ye nin min kɛ Coupe d'Afrique kɛnɛ ka Marocains fɛ yen, maa caman y'a fɔ k'a tanu k'a lawaleɲuman dɔn, sabula Lumumba ka foli cogo a y'o kɛ. Nka Alizerikaw ka ndolatila dɔ bɛ yen, ale tun ma ko in faamu Falaye, ale y'a kɛ ɲagarilabɔ ye kamalen na. A nana ye kuma in bɛ ka caya bɔlɔlɔ sanfɛ, sabula Patrice Lumumba filɛ, Nkwame Nkrumah filɛ, Modibo Keita filɛ, Gamal Abdel Nasser filɛ, Sékou Touré filɛ, u n'u ɲɔgɔnna Falaye n'i turulu la diɲɛ farafinna bɛɛ de bɛ wuli ka jɔ ko k'o ko bila a minɛn kɔnɔ. Alizeri segira kɔ joona ka min ye kamalen wele k'a tɛgɛ fa mayow la, min ye yafadeliw k'olu kɛ o kɛra ko in bannen ye. Min ye Michel Kuka ye, Falaye a kɛra sangawili ye koyi. Journaliste bɛ taa ara de minɛ a ka da la a ka hôtel la ye ko fu n'a ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔn ya, k'a fɔ maaw y'a wele, jamana wɛrɛw y'a wele, a kɛra sangawili ye. Nka Falaye sangawili in kɔfɛ mun de tun bɛ, a bɛ fɛ ka mun de fɔ? Ko an ka k'an yɛrɛ ye. Farafinna ndolanci a ka kɛ tilennenya ni danaya ni laadiriya kɔnɔna na Falaye. Farafinna ndolanci a ka kɛ yɛrɛma hɔrɔnya ni yɛrɛta hukumu kɔnɔna na. Farafinna ndolanci u k'u miiri to Patrice Lumumba ninnu ye kɛlɛ mun kɛ yaasa ka jɔnya juru tigɛ ka bɔ farafinna la, maaw kana ɲinɛ o kɔ. Min ye Michel Kuka ye, a ye nin miirina in de ta ka kɛ ni Congo Belge ye, olu senkɔrɔma dondoli ye n'olu ka ndolancilaw senkɔrɔma dondoli ye Falaye. Nka fana senkɔrɔma dondoli in fɛn fɛn k'a fɔ maaw ye k'u k'u hakili to Patrice Lumumba la, ale min kɛra Congo Belge a premier ministre fɔlɔ ye, a kɛlen k'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta, wa yɛrɛma hɔrɔnya bɛn kelenya farafinna bɛ se k'i bolo di ɲɔgɔn ma cogo min, i n'a fɔ Kwame Nkrumah Ganakaw fɛ yen, Modibo Keita Mali kɔnɔna na yan, Ahmed Sékou Touré, Gamal Abdel Nasser, olu n'u ɲɔgɔnnabaw ni Burkibaw, olu ye miiriya min ta ka se ka baara kɛ ko ka tɛ ka maaw k'u hakili to o la. Sabula min ye Lumumba ye, ale ka kɛlɛ tun ye Katanga, o tilalen kun don cogo min, o bɛ se ka bɔ o ma cogo min na. Min ye marabaa jugu kana na se k'u sen don farafinna la ka farafinna tila, a ka kuntilenna farafinna ka kelenya hukumu kɔnɔna na Falaye, hali n'o y'a sɔrɔ olu bɛ farafinna caman cɛ bolo fɛ, o m'a to a kana min ye Modibo Keita nɔfɛ, kana min ye Kwame Nkrumah nɔfɛ, olu tun b'a fɛ ka fédération min sigi n'a fɔra o ma ko Ghana Guinée Mali, k'a sen bɛ don o la. Patrice Lumumba kun t'a jɔ ko min ye Congo sen ka don a la ko ye Falaye, a kun kan ka kɛ miirina ni hakilina de ye min bɛ walankata fo ka taa se olu ma u ka sigiyɔrɔw la. Baaraw kɛra, hakili jagabaw kɛra, nka an bɛna fama mun ma, tɛlɛ nana kɛ Patrice Lumumba la ko ye Falaye, k'a jibina nkalon tɛ nkalon ye o bɛ da la. Nin yɔrɔ in na Falaye, n b'a fɔ denmisɛnninw ye, n b'a fɔ ɲininikɛlaw ye, n'i ye Patrice Lumumba ka baabu ta k'i bɛ baara k'a ka bɔlɔlɔ sira fɛ Falaye, ni m'i ɲɛma jɔ u bɛ fɛnw f'i ɲɛna, a bɛ k'i ɲɛna k'o ye kamalen sɔn ye, k'o ye nin maaba in sɔn ye, k'o ye nin kodɔnnaba in sɔn ye, k'a sɔrɔ nkalon don tarikuw la, u kɛlen don ka fɛnw mamu, hali kuma dɔw la fɛn dɔw kɛra, Modibo Keita y'u kɛ Falaye nka juguya ni kɔniya fɛ u tɔgɔ ti kɛ a la. Donc a bɛ gafe minnu ta, a bɛ sɛbɛn minnu ta, a y'aw kɔlɔsi u la, a ɲuman bɛ yen, a kolonw bɛ yen. Tɔgɔciyɛ min bɛ nin ka Falaye, Lumumba ka bɔlɔlɔ kan sɛbɛnninw la, ni maa min t'a dɔn, a bɛ k'i ɲɛna k'o y'a jogo ye. Modibo Keita tɔgɔw fasilen don ka bɔ fɛn minnu na jamana diɲɛ fɛ Falaye,
akatani bana si mamunun kadu ye ulu de togo do fɛnw donc o yɔrɔ la denmisɛnninlakaw k'u hakili to o la lumuba ka kɛlɛ lumuba ka kuntilenna lumuba ka wulikajɔ farafina ka kelenya farafina ka ɲɔgɔn sɔrɔ i n'a fɔ Modibo ninnu ye kɛlɛ kɛ cogo min na ka farafina ka kɛlɛ a tɔnba sigi o de tun y'a miirina ye nka fala ye janvier kalo tile 17 san 1961 u b'a minɛ k'a nikɛnɛ karaba dɔw yɛrɛ ko janfan bolo ma fala ye a kɛra ka min to président la o y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ maa caman y'i cɛ ka bɔ a kɔrɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛra ka ɲininiw kɛ lumuba kun ko min Asimi ninnu fana b'o baara de kan bi dɛ souveraineté retrouvée cɛsiri timinanja an k'an jɔ an kolo la an ka se an yɛrɛ kɔrɔ an farafinakaw k'an bolo di an yɛrɛ ma an ka se k'an ka jamanaw bɔ nɔgɔ la yaasa an bɛ se ka bɔ jɔnyajuru la cogo min fala ye ni maa min ye Michel Kuka ye ko Super Jalano fala ye i ma foyi faamu a ka wulikajɔ la i ma foyi faamu a ka laɲini na o de la AES jamanaw u kan ka nin cɛ in ɲini u ni nin cɛ in kan ka kuma u kan ka nin cɛ in don ba la maa caman yɛrɛ tun ɲɛna ko kafu mɔgɔ bɛna cɛ kɔn fala ye sabula b'a fɔ ko politiki tɛ don olu ka ko la politiki miirina tɛ don balontan na nka balontan tɛ taa politiki kɔ politiki wari de bɛ don a la jamana fɛn fɛn bɛ taa u ka jamana ɲɛmɔgɔ de bɛ wari d'u ma musaka d'u ma k'u labɛn ni jamanaw ma sɔn u tɛ se ka baara kɛ hali n'o y'a sɔrɔ u b'a k'a sɛbɛn u ka papiyew la nka bi fala ye Patrice Lumumba miirina baara kan ka kɛ n'a ye hakili jagabɔ kan ka kɛ n'a ye maaw tɛ minnu dɔn a la u k'o ɲini k'olu dɔn a la an tɛna se k'a bɛɛ fɔ yan bi parce que maa min don a ka tariku kɔnɔ ko ka ca janfan caman de kɛra a la laɲini caman de kɛra a ka jamana fɛ kɔsa in na dɔrɔn n ko nana n'a ɲin den kelen ka bɔ Belgique fala ye ɲin kelen c'est à dire fɛn fɛn tora a kɔ sisan o ye ɲin de ye su in taara de k'a tigɛ ni ciseau ni lamu ni fɛnw ni besew ye k'a morceau k'a bila asidiji la k'a yelen k'a ban pewu sabula hakilina min tun b'a la kuntilenna min tun b'a la fɛɛrɛ min tun b'a bolo dɔnniya min tun b'a la a tun bɛ se ka fɛn minnu sigi sen kan o kama u bilara a kɔ k'a bɔ baara la pewu donc nin cɛba in farikolo ɲɛnajɛ kɛra sababu ye ka Lumumba k'ale la ɲɛnamaya k'a lana kɛnɛ kan k'a yira maaw la maa min mana a ye i n'a dɔn k'a fɔ ko maa min don i n'a ɲini k'a ɲɛdɔn sabula maa min don maa lankolon tɛ fala ye maa nin tɛ maaba don a y'i jeniyɔrɔ fin o de la Michel Kuka kongoba cilen fala ye u y'a datugu la k'a da jaba la k'a ka to a ma sɔn dɛ a ko ale ta tɛ wari ko ye koyi ale ta ye kuntilenna ko de ye ale ta ye miiriya ko de ye a sinsinnen don min kan o ye o de ye fala ye an ka jamanaw kɔnɔ farafina jamanaw kɔnɔ min ye hali jamanabaw kɔnɔ maaw bɛ ɲinɛ fɛn minnu kɔ n'o b'u ka fanga tiɲɛ o ye ka maanin dɔw dungɔ ta k'o lawaleya olu ye ka ɲinɛ jama fanba kɔ nin ye fanga caman dafiri farafina dɛ bamananw k'a ma ko hakɛ maa dɔw b'u bolo olu ni dungɔ olu sago o lawaleyali kama o la sinsinni kama o la tɔbɔtɔli kama ka se k'o sigi sen kan k'o kɛ olu maanin ye fanga kɔnɔna fala ye o de bɛ fanga caman dafiri o bɛ fanga caman bin wa maaw t'a jateminɛ ko min don dɛ o yɛrɛ de don donc mɔgɔw k'u hakili to o la Lumumba ye kangari dɔw da fana fala ye n'i bɛ fanga la fana i kana fɔ k'i tɛ bɛɛ lamɛn n'i bɛ fanga la fana i kana fɔ k'i kelen bɛ se fanga b'i la cogo o cogo fanga wɛrɛ ɲini ka fara i ka fanga kan fanga b'i la cogo o cogo fanga dɔw lamɛn fanga b'i la cogo o cogo dayɛlɛ maaw ye fanga b'i la cogo o cogo sɔn mɔgɔ dɔw ta ma olu ka fɛn dɔw f'i ma ko mun tɔgɔ la i ka tɛmɛ ni o ye fala ye Patrice Lumumba a tɔgɔ de ye ko Elias Okite Asombo a wolola juillet kalo tile 2 san 1925 Unalawkaw fɛ yen Congo Belgique kɔnɔna na a fatura janvier kalo tile 17 san 1961 Elisaville o kɔnɔna na Katangakaw fɛ yen politikimaa don ale de kɛra Congo Belgique n'a b'a fɔ ma bi République démocratique du Congo o président fɔlɔ ye premier ministre fɔlɔ ye k'a daminɛ san 1960 ka na se fo ka taa se a fatuli ma fala ye ale de tun bɛ nin baara in nka janfa ni ɲɛ ni fɛnw fɛ a sɛgɛnna kosɛbɛ sabula ani maa caman de karila ɲɔgɔn na ani maa caman de ɲɔgɔn sɛgɛn
ani politiki mɔgɔw yɛrɛ bɛnkɔnsɔngɔniya senkɔrɔmɔgɔya ka faso to yen ka janfanw siri ka tubabuw sago kɛ o de ye a sɛgɛn fo ka taa se a fatuli ma Fala ye. Fala i b'a dɔn kabako ye min ye Lumuba fatulen i b'a dɔn maa min ye avion bila ka na a denw ta Egypte jamanakuntigi ale de ye a ka service de renseignement mɔgɔw bila u ka baara kɛ ka baara sigi sen kan ka min ye Egypte wolosɛbɛn Egypte passeport k'o dilan ka di Lumuba denw ni a fɔ ma ka na n'u ye Egypte wa olu fana la segili ka taga Congo kɔnɔna Fala ye u y'o ta k'o kɛ ɲɛnajɛ ye. Patrice Lumuba fatuli o ye don min tɛ baara Congo kɔnɔna na donc bi balontan a y'a to farafinadenw u ka farafina ŋana dɔ dɔn farafinadenw u ka belebele dɔ dɔn farafinadenw u k'a dɔn k'a fɔ ko kɛlɛ minnu bɛ bi diɲɛ kɔnɔ a ma daminɛ bi dɛ a ma daminɛ bi dɔw y'a baara kɛ dɔw y'u yɛrɛ fɛn bɛɛ di ka jɛ fɛn bɛɛ kɔ Modibo Keyita bɛ fatu don min na faramali 5000 t'a ka compte kɔnɔ Fala ye jolibaw t'aw kɔnɔ bi an ɲɛnɛma joli b'a kɔnɔ bi an ka miiri an ka taasi an ka sɔn n'an ye min fɔ an da la Fala ye an k'o kɛ wa n'an ye maa minnu bila baara la an k'u lakɔlɔsi an ka n'u t'u yɛrɛ ma n bɛ segin ka kuma kelen ka Fala ye jamana zon ye maa kelen de ye ɲɛma ni ne ye yan télévision ta ka taa n'a ye so n t'a tɔ Ablaye bɛ taa ni min ye maa si t'o dɔn n'aw tɔw y'o mɛn aw fana bɛ tali kɛ Ala k'an kisi a ma Ala k'an taga Ala ka jamana kisi nin tɛ kado ye Fala ye nin ye hakililajigi ye nin ye miiritigi nin ye taasibila ye nin ye k'a fɔ anw sifinnakaw ye a ye wuli k'aw jɔ foyi tɛ maa ŋunnafa ni baara tɛ maa y'i nɛgɛn ka n'i yɛrɛ nɛgɛn maa m'i nɛgɛn ka n'i yɛrɛ nɛgɛn faw y'u ta kɛ baw y'u ta kɛ mɔkɛw y'u ta kɛ e bɛ ka kulo ni minnu ye Fala ye u kun t'u sigi ka te min dɛ téléphone portable 2 kun t'u bolo Jakarta b'u bolo u kolen don ka jɛ don o don dɛ u tɛ sunɔgɔ fo 13h dɛ ka bɔ ka tilelafana dun hali t'a bɔ yɔrɔ dɔn olu t'o kɛ dɛ olu tun bɛ wuli k'u cɛsiri i ko katakatani bolilaw olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko minnu filɛ moto taxi kan olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko minnu taatɔ filɛ tunga la olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko minnu bɛ taxiw kɔnɔ olu bɛ wuli k'u cɛsiri i ko sotarama parantiw u bɛ wuli k'u cɛsiri i ko denmisɛnninw bɛ Malitel da la Fala ye olu m'a fɔ fa u m'a fɔ ba u m'a fɔ n ye karisa den n ye karisa se an bɔra karisa ka du kɔnɔ olu y'u ɲɛsin baara de ma i fana k'i ɲɛsin baara ma o de bɛ se k'i bɔ nɔgɔ la nin ye bi sɔgɔmada in na taasibila ni miiri ye ka ɲɛsin Patrice Lumuba ale ma muguduw tɛ bara fɔ sa dɛ kunu Usubi Janɲakaw y'an wele k'olu ka siman dilanyɔrɔ usine minnu b'olu ka marabolo la ni Kayi région kɔnɔna don juillet kalo tile fɔlɔ ta tɛmɛnen san 2025 ko bin taara k'u ka tuguni usine minnu yɛrɛ mɔgɔw n'u ka baarakɛlaw bɛ mankan na tɛlɛ kun karilen don ɲɔgɔn na an b'a gɛn wa an t'an gɛn ne ni nin dara kɛ ye Fala ye o tɛna na ni jɔrɔna kura ye nka dɔ bɛ yen ale bɛ baara kɛ usine dɔ kɔnɔ an k'ale lamɛn waleya min kɛra kunungo u ka yɔrɔ la jatigɛ wale mɔgɔ ninnu tun bɔra yen k'i kun da ciment dilan usine min bɛ Diamond Cement kan sɔgɔmada in na u donna usine kɔnɔ ka tiɲɛni kɛ ka taa o ye mansin dɔw jeni ka bɔ ka tila ka taa karaka tuguni ka karaka fana mansin dɔw jeni ani ka taa stone fana la ka la même chose ka tiɲɛni kɛ o yɔrɔ ninnu saba ninnu usine saba in bɛɛ la ka sɔrɔ ka segin ka taga donc ni waati n'an ka dugu jɛ tɔgɔ ma ɲɛ tuguni sabula Diamond Cement ni usine saba in bɛɛ fila in bɛɛ attaqué ko filanan de filɛ nin ye a kɛra le 11 janvier 2026 donc fɔlɔ kɛra le 1er juillet donc 2025 ni filanan in kɛra bi sɔgɔmada in na 6h entre 6h 7h vraiment tiɲɛni barika bonyana usine saba in bɛɛ lajɛlen kan an m'a évaluer kosɛbɛ fɔlɔ a bɛ cogo min na parce que hali bi an jatigɛlen don parce que mɔgɔ ninnu bɛ se ka na an sɔrɔ kɔnɔna na à tout moment mais ni Ala sɔnna an bɛ ta bɛ évaluer ka ɲɛ sini tuguni sinon bi journée kɔni an ye mun ye machine caman jenina donc sini tuguni ni Ala sɔnna ma an b'a bɛɛ recenser correctement ka information kɔni di mais ni waati in na kɔni an bɛ se ka fɔ
an kɔni attaquera sɔgɔmaden na diamond cementi ka fara kalaga ni fɛn ninnu stone ninnu bɛɛ kan an bɛɛ attaquera sɔgɔmaden na entre 16h et 6h et 7h donc depuis 6h u b'an dala fo 7h donc u bɛ tiɲɛni na. Tiɲɛni min kɛra usine na Zeyi a bɛna to a ka se ka baara kɛ walima a tɛna se ka baara kɛ. Bon ni tiɲɛni kɔni tɛ se ka a bali an tɛ baara kɛ parce que an bɛ ala fo k'ala barikada o yɔrɔ fɔ parce que sécurité t'an bara faut le dire foyi t'an bolo nin waati in na an kɔni ni de b'an kun foyi tɛ an bara donc an bɛ siran kosɛbɛ sinon nin waati in na kɔni nin man kan ka usine bali ka fonctionner parce que nin waati in na fo ka na se nin waati in na mɔgɔ si ma se an ma an kɔni y'a ye welewele lada ka ɲɛsin u ma k'a f'u ye u bɛ lahala mun na u bɛ zone min na an ye welewele bila u ye k'a f'u ye u bɛ nin zone in na a bɛ se ka kɛ u taara u kama yen fɛ parce que u bɛ Usubijaɲa mara de la n'o ye fɛn na dugu in an ye dugu in tɔgɔ fɔ sa donc u bɛ yen de donc n'u a bɛ se ka kɛ u taara yen mais u kɔni ma tɛmɛ an ka yɔrɔ fɛ an ma mɔgɔ ye an kɔni bɛ waati min na bi an ma mɔgɔ ye fɔlɔ donc a bɛ se ka kɛ u taara u kunbɛn ka u fɛngɛ mais an kɔni ma mɔgɔ ye an bɛ se k'o de fɔ sabula an tile journée bɛ kɛ inquiétude la même la nuit ka si bi sunɔgɔ bi a ma nɔgɔ baarakɛlaw ma parce que bɛɛ ni b'i kun de mɔgɔ si t'a dɔn i bɛ lahala min i bɛ sunɔgɔ cogo min na fɔlɔ sabula ninnu ko u kalikan de don k'u bɛ taa ka na donc gouvernement an ka société yɛrɛ fana t'a fɛ ka sécurité ta donc degun b'an kan kosɛbɛ yɛrɛ donc an bɛ welewele bila hali bi gouvernement ka se ka seko damayira kɛ nin ko in na n'u tɛna se ka baara in kɛ u k'a minɛ société la ka baara kɛ sabula n'an tora nin bolo ka baarakɛla 400 fo 500 de bɛna bila chômage la baara tɛna se ka kɛ nin kolo kɔnɔ o kɔnɔna na denbatigiw bɛɛ bɛ bila so. Ala barikala mɔgɔ ni ma to a la kɔni. Mɔgɔ ni kɔni ma to a la mais u ye mɔgɔ 3 minɛ nin waati in na an bɛ se k'a fɔ baarakɛla mɔgɔ 3 ɲɔgɔnna b'u bolo fɔlɔ donc i n'a fɔ sécurité mɔgɔ 1 ani mécanicien mɔgɔ 2 b'u bolo u taara n'olu ye. Kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ? An bɛ kɔni bɛ kumakuncɛ kuma bɛ n bolo an b'an ka dusumakasa de yira autorités la ka ɲini ka ɲini dɛmɛ ɲini bolo u ka an dɛmɛ ala kira kama u k'an dɛmɛ u ka wuli ka na sécurité ko in fanfɛla la u ka se ka kuma société Diamond Cement responsable fɛ wajibi de sécurité tali ye wajibi de don u ka sécurité ta ka bila yɔrɔ in na pour que ka se ka baarakɛlaw lakana ani ka u ka baarakɛ yɔrɔ wɛrɛ lakana n'an tora nin bolo kan kɔni seko Diamond Cement ne serait plus existant a tɛ se ka baara kɛ tuguni ka to bolo to nin bolo donc an kɔni b'o welewele bila autorité k'i kɔfilɛ anw na Bafulabe mara fan Kayi ani Bamako kan u k'i kɔfilɛ anw usine baarakɛlaw fana la u k'a dɔn ko fasodenw de fana bɛ yen u ka an dɛmɛ pour que an ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an kelen tɛ se tant que n'olu ka dɛmɛ tɛ an fanga tɛ se an ye baarakɛla simple dɔrɔn de ye an tɛ se fosi la ni o baarakɛla in tɛ olu de bɛ se ka dankari kɛ nin ko in na u ka wele dankari kɛ ni mɔgɔ ninnu na pour que an ka se ka baara kɛ lafiya kɔnɔ cogo min na sinon an kɔni degunnen don de ni y'an sen filanan de ye an bɛ nin san 1 san 2 in kɔnɔ na sanu ni ɲinan an b'a o kelen kɔnɔ komi san kura daminɛ nin kalo yɛrɛ an b'a gɛlɛya kelen kɔnɔ hali bi baarakɛlaw yɛrɛ bɔra gɛnni na a ma mɛn fɔlɔ 200 ni ko bɔnna gɛnni na ni ko kelen de senfɛ donc société bɛ lahalaw min na bɛɛ b'a kalama jamana na sisan. Ayiwa nin tun ye kunun ye fala an bɛ taa cour suprême na ɲɛmaa kura ale sigira n'o ye magistrat de classe exceptionnelle Bamasa Sissoco ye baara kɔni o daminɛna fɛ ka ban a bilara maa min nɔ na sa o ye docteur Fatɔgɔma Tera ye o fana tɛ ko fɔ maa ye kiiribulon kɔnɔna na an ka jamana kɔnɔ min ye baara min kɛra o fɛ nin san laban ninnu na dunko juguya ni yuruguyurugu kɛli la Asimi yɛrɛ y'a fɔ ka tanu ka jɔnjɔn ta ka d'a ma sabula min ye Fatɔgɔma Tera ye a n'a baara ɲɔgɔnw fala u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kosɛbɛ laɲini ni laɲiniba minnu tun bɛ yen kurusimu kɔnɔna na ka se ka baara kɛ tilennenya ni ladiriya la u y'o baara kɛ maa min fana bilalen filɛ la nɔ nin ye fala ye o y'a yɛrɛ ɲɔgɔnko ye sabula tribunal yɛrɛ kɔnɔna na ni kiiritigɛlaw ka gun ka bi président kura in a dɔɔnin sabula baara min don a y'a daminɛ kabini duguma ka yɛlɛ sanfɛ an ka togodala kiiriw kɛɲɛbakaw fɛ yen yɛlɛmanikaw fɛ yen kucalakaw fɛ yen a y'o kiiribon bɛɛ lajɛlen kɛ fo ka na se sanfɛ cour constitutionnelle min ye Bamasa Sissoco ye a y'o baara fana kɛ ka b'o la sa ka sɔrɔ ka na kɛ conseil ye cour constitutionnelle yɛrɛ kɔnɔna na waati laban in na fala ye kiiribon min kun sigilen don dunko juguya ni yuruguyurugu kan n'an b'a fɔ ma ko Fili Buwarɛ ka affaire ale de y'o kiiri kɛ fo ka taa se a kuncɛyɔrɔ la ni magistrat ba in a dɔnnen don ni mun ye o ye majigi ni sabali ye ɲɔgɔn faamu
baara kɛcogo ɲuman ani laadiriya la a sugandili kɔni a fɔlen do bi kosɛbɛ magisiraw ka kulu bɛɛ lajɛlen fɛ sabula bɛɛ lajɛlen b'i yɛrɛ sɔrɔ a ka baara kɛcogo ɲuman n'a ka tilennenya la a ka laadiriya la wa jɛkulu min filɛ nin ye bi n'o ye cour suprême o kalifalen a la maaw y'a yira k'a fɔ a bɛ se ka baara kɛ wa a se bɛ a ye o la sa bɛɛ lajɛlen kɔni sɔnna a ma k'a fɔ min ye Bamasa ye président min don ale bɛ se ka fɛn caman sigi sen kan ka na ni kura fiyɛ cour suprême yɛrɛ la baara ale kɛcogo ɲuman na Kɔnɔwarikaw fɛ yen Mamadu Awa Gasama ale ka kiiri tun bɛ juma don min ye Kɔnɔwari jamanakuntigi k'a ye kuma ta ka ɲɛsin o ma bɔlɔlɔ sira fɛ a yɛrɛ ka suralidonbaga n'o ye bataki caman Maître Mamadu Ismail Konate a ko k'olu ma taa kiiri in kɛnɛ kan ni kɛlɛ ye u ma taa ni wɔyɔ ye u taara ka taa yira k'a fɔ u jo t'a la bi u jo t'a la sini k'a fɔ ko hali u ye ko gɛlɛman ta ka ɲɛsin kiiri tigilamɔgɔw ma walima ka t'u firifiri u m'o kɛ u nana ka n'u jɔ u ka jalaki kɔrɔ ka yafa deli kɛ min ye waleya in ye ale kɔni ka dabali banna n'i y'ale yɛrɛ ɲininka ale bolo ni min ye san 5 min ɲininen filɛ ni procureur fɛ o ka ca a ko yɛlɛma hali ne procureur yɛrɛ ɲininka ko a ye san 5 fɔ k'a est ce que a bɛna segin san 5 kan tuguni sabula baaraw yɛrɛ kɛra cogo min na ani kuntilenna min tun bɛ a la nka a kɔni ko sa k'a b'i jigira kiiriso kan yanni nin kalo in tile 30 cɛ kiiri jaabi ale kan ka di sefa wari 100,000 o kan ka sara san 5 kaso datugulen procureur min bɛ Abidjan ale o de ɲini Mamadu Awa Gasama ka baaraw olu hukumu kɔnɔna na Faleya an bɛ taa Faleyakaw fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faleya bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ bi kuma cayalen don yen kosɛbɛ ka sababuya kɛ sanu ale bɔli ko ye dugutigilakaw olu kɔni y'a yira sa k'a fɔ fɛɛrɛ minnu sigira sen kan o bɛ taa olu jimi fan fɛ Faleya yɛrɛ dugu kɔnɔna na sa min ye dugu min bɛ ni o ye Sawula yɛrɛ dugu commune dugu 21 Fala ye Mangala bɛ dugu o dugutigi ka conseil n'o ye Segu Kamara ye ale ye laseli dɔ k'an ye an ka jɛ ka o lamɛn. Ne tɔgɔ Segu Kamara ne ye Mangala bɛ conseil tigi ka conseil dɔ dun min nara ni furugu nin ye n bɛ dɔɔni kalama la an bɛ se ka an da don wala dɔɔni furugu ko nin ye sanuko baara bɛ yen bi ko tɛ an wolola o de la ka mɔ o de la mais i y'a dɔn fɛn bɛɛ ye yɛlɛma dɛ mais i delila min na ni a fɔra ko sariya bɛ yen k'i ka sariya batu ni a gɛlɛyara i bolo sariya batu la i bɛ bɔ ni sira caman ye n'i bɛ se ka sariya lagosi ni o tɛ an fan fɛ ne bolo n b'a fɔ gɛlɛya min bɛ furugu ko nin na o bɛ sɔrɔda ko kuma dɔrɔn de comme que ba mairie ye décision ta décision min bɛ se ka an bɛɛ mun nafa cogoya dɔ la n'a fɔra ko dugukolo firi ka dabila o ye an bɛɛ la sini ɲɛsigi de mais faamuyali bolo kan ni i ma faamuya a bɛ gɛlɛya i bolo sinon fɛn nɔgɔman b'a dun ne kɔni hakilina ye min ye o de bɛ awa aw dugutigilakaw jɔyɔrɔ yɛrɛ tun ye jumɛn ye nin ko in na an dugutigilankaw wa an dugutigilankaw jɔyɔrɔ ye min ye ne kɔni hakilina an kan ka mairie le dɛmɛ a ye sariya min nasigi an ka o sinsin bɛɛ ka kɛ ni hakili ye bi ta an fara sini tɛ an fara an bɛɛ de kelen ye mais sariya de b'an bɛɛ sanfɛ o de kɔni bɛ ne hakili la dugutigi fara jeunesse bɛɛ ka sariya batu décision min taara an ka o la batu k'a kɛ ni hakilina ye parce que ne kɔni bɔra min kalama ni décision min bɔra a fɔra de ko yɔrɔ kana firi n'an ye yɔrɔ min ye a kɛra an ta kalama an ka ɲininkali kɛ fɔ an ka faamuya jɔn nara n'o ye ou bien o bɛ baara la cogoya jumɛn de la yen na bon n kɔni hakilina ye o de ayiwa an dun ye a ye bɔlɔlɔ sira fɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen o yira la k'o ye foro dɔ ye o ko nana cogo di yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ yɔrɔ la ko bɛ yen mais yen kɔni yen ye furu kɔrɔ de n bɔra min kalama yen kɔni ye furu kɔrɔmanba de a bɛ sɛnɛ la mais a mɛnna mɔgɔ caman de bɛ sɛnɛ kɛ k'a bila bon ne hakili la dugukolo n'i y'a sɛnɛ k'a bila i b'a fɔ ko i ye yɔrɔ sɛnɛ mais taaya kɔni n hakili la o décision bɛ gouvernement ne bolo an bɛɛ b'an sago k'a kan mais o kɔni taaya kɔni bon o ye gouvernement na bolo de kan nka tile fila na mankan bɛ yɔrɔ jumɛn yɛrɛ nɔfɛ aw ka yɔrɔ la bi n'o kɛlen don mankan ye bon tile fila na ne faamana yɔrɔ min na o ye ka taga fugako ni malaya cɛ o fana manga min dun bon dolu b'a kɛ ni manga ye sinon ne bolo mankan tɛ an y'a mɛn ko sinuwaw dɔw nara ye minnu sigilen bɛ yen ka kɔrɔ olu y'a fɔ anw ye an ka taga ko yɔrɔ nin bɛ anw na kɔnte la mangala bɛ
an tagara an ye ɲiningali kɛ k'a sɔrɔ bon an ye denmisɛnninw ne fo makɔrɔbaw mana sigi olu le bɛ se ka o ɲabɔ an bɛ k'a mɛn dɛ mais ani a kɛra minnu ɲana o tɛ kelen ye mais k'a sɔrɔ mɔgɔ ninnu bɛ baara la yɔrɔ min na o ye dɔw la furu de jardin mais jardin tigi no o bɛ bɔ maalaya o tɛ jardin tigi bɛ bɔ la maalaya dɛ n kɔni bɛ o kalama. Segu jɔrɔnata aw la bi sabula min ye sanu bɔcogo sugu dɔ ye dugukolo bɛ tiɲɛ jiw bɛ tiɲɛ forow bɛ tiɲɛ kungow bɛ tiɲɛ mɔgɔ ka siniɲɛsigi bɛna na kɛ cogo di aw yɛrɛ ka jateminɛ ye jumɛn ye a kɔlɔlɔ ko la. Ne kɔni la jatemina ye nin ye min filɛ jatemina ne hakilina ye min ye nin na ni gouvernement y'an dɛmɛ comme mairie ye décision min ta an ka wala waliya yɔrɔw ka to an bolo an bɛ se ka sɛnɛ kɛ k'an dahirimɛ sɔnɔ o de ka ɲi parce que kɔlɔlɔ min b'a la a bɛ comme baara bɛ ka kɛ bon bɛɛ tɛ se ka nafa sɔrɔ tɔɲa don mais a bɛ comme dɔw bɛ to a degun kɔnɔ dɔw bɛ se ka nafa sɔrɔ mais a no ni décision batura sisan k'a sɔrɔ baara man kɛ o de nafa ka bon an ma. Koni hake an bɛ o de nɔfɛ de ni a kɔni bɛnna an kɔni mɔgɔ bɛ o de la a bɛɛ bɛ ale ko kelen ne ni mo baara sanubɔ min bɛ dugukolo nin kɔnɔ min bɛ ka juguya tɛ ni o ma la lɔ a kɔlɔlɔ tɛ ban surtout n'a y'a sɔrɔ nun a kɔlɔlɔ tun tɛ se la an na baji nin o fɛnɛ kuma tun ka nɔgɔ dɔɔni mais an fan fɛ an na baji yɛrɛ t'an bolo sisan bɛɛ de tiɲana wallahi jɛgɛ tɛ sɔrɔ hali bɛgaw min yɔrɔ tɛ sɔrɔ u bolo yan a baji bɛɛ de tiɲana wallahi ala a degun kɔni b'an kan ne a ɲamanɔ wallahi ni ala y'an dɛmɛ mɔgɔw farala anw kan ka anw dɛmɛ ni baara jɔra o de ɲɔgɔn tɛ ladilikan min bɛ ne bolo n bɛ faleyaga bɛɛ fɔ ka maliyɛn bɛɛ fɔ ka yira faleyaga bɛɛ kelen ne an bɛ na kelen fa kelen an kɔni bɛ min yira faleyaga la an bɛɛ ka bɛn ka kɛ kan kelen ye fɛn o fɛn min bɛ se ka faleya lagosi an ka o ɲɔngiri ka bɔ an da fɛ bon sariya ye sariya de an bɛɛ kan jija ka sariya batu o de kɔni ladilikan min bɛ n bolo k'a ɲɛsin an faleyan ka denw ma surtout mangala bɛ n bɛ an na mairie fɔ k'an na préfet fɔ ka dugutigiw fɔ. Fala ye nin kuma kelen kan hali bi min ye sanu bɔli ka don bɛrɛ la utu kalo tɛmɛnen maa min bilara février kalo tɛmɛnen san 2025 n'o mairie cili faleya mairie cili kɔfɛ k'ale ka kow ɲɛnabɔ ale ye sɛbɛn dɔ ta utu la ko ka sanu dugukolo feere yɛrɛ jɔ pewu o de mankan wulilen no bi Alhaji Keyita kunu e ni min ye Nfamara Berete aw taara a nɔfɛ aw n'a masalala masala in ka jan nka an bɛna kunkurunin di mɔgɔw ma ni ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 13 waati an bɛna n'a bɛɛ lajɛlen bila an ka page kan mɔgɔ bɛ se k'a ye cogo min Alhaji Keyita ye min fɔ an ye an ka o kunkurunin dɔ lamɛn. Alhaji Keyita i ni ɲankuma folikan kun fɔlɔ jumɛn b'i bolo k'a lase an lajɛbaga bɛɛ ma yani an ka don baabu kɔnɔ. Ani ɲankuma bon folikan min bɛ na n bolo avant tout propos n bɛ an lajɛli jama bɛɛ lajɛlen fo cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba an bɛ bɛɛ lajɛlen fo faleya commune dugu 21 n ka foli bɛ a dugutigiw bɛɛ lajɛlen ye n ka foli b'a jeunesse bɛɛ ye n ka foli bɛ faleya population bɛɛ ye n ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye fɔlɔ n'o ye président le général Dalmé le président de la République Assimi na faleya mairie fala commune rurale ɲɛmɔgɔya la a tɛ san kelen sɔrɔ fɔlɔ ni ma si j'ai une bonne mémoire ni ma ɲina fiyewu février le 27 février prochain o de bɛ ne kɛ san kelen ye fala mairie commune ɲɛmɔgɔya la donc o hukumu kɔnɔna la ne nalen mairie ɲɛmɔgɔya la donc ne nana sɔrɔ pratique dɔw bɛ commune kɔnɔ n'u a ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ parce que n taara sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ Keɲeba cercle i bɛ taa dugu commune caman bɛ yen nɔ ni a tɔgɔ ni an balima étrangers caman b'a yɔrɔ la sanubɔ la n'o ye chinois ye donc ne nana sɔrɔ commune yɛrɛ n'o y'an yɛrɛ ka commune ye n'o ye Fala commune ye Fala commune inondée dans ce sens. Maintenant après un très long observation n nana faamu k'a fɔ an balima dɔw bɛ yen nɔ u bɛ pratique jumɛn de la u bɛ taa u bɛ kungo kɔnɔna lajɛ donc i bɛ taa sɔrɔ foro t'a yɔrɔ la foyi t'a yɔrɔ la damandingɛ kɔrɔw ni fɛnw de b'a yɔrɔ la parce que étranger minnu bɛ sanubɔ kɛ
an ka commune kɔnɔ olu fana pour que u ka taa u ka sɔn ka dugukolo san i bolo il faut que a ka sɔrɔ yɔrɔ don ni dama baara delila ka kɛ a yɔrɔ la donc ni o n'a ɲɔgɔnnaw o traces de b'a to olu fana bɛ motiver ka wari sara donc maintenant qu'est-ce que j'ai compris donc u bɛ taa kungo kɔnɔna yɔrɔ dɔw lajɛ donc olu n'a ɲɔgɔnnaw u bɛ 1 hectare 2 hectares 3 hectares u bɛ taa u b'a yɔrɔ tu tigɛ ka c'est-à-dire ka sunuya ka fɛn kɛ donc u b'a fɔ k'u ka foro u bɛ peinture ni fɛnw k'a la donc i bɛ bɔ min kalama dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ u ni équipe dɔw bɛ bɛn u bɛna bɛn a la dɔrɔn o bɛ bɛn a la 65 millions 100 millions 80 millions u b'a san u bolo i bɛ taa sɔrɔ mairie t'a kalama mɔgɔ si t'a kalama mɔgɔ si t'a kalama donc u b'a feere o feere cogo la donc o pratiques de mɛnna sen na jusqu'à ce que a nana kɛ a phénomène nana bonya ka se ampleur dɔ la jusqu'à ce que au début août vers le 3 si j'ai une bonne mémoire vers le 3 le 4 août donc ne a tɔgɔ an ka dugu fila bɛ yen nɔ dugu kelen ye Mangala bɛ ye dans la commune rurale de Falia dugu kelen ye Hɛrɛmadina ye toujours dans la commune rurale de Falia donc qu'est-ce qui s'est passé farakɔnɔna dɔ bɛ yen nɔ a bɛ Hɛrɛmadina ye Masurunya de la qu'est-ce que le chef de village de Mangala bɛ a fait donc olu taara ale ye dugudenw yamaruya ka taa plaque turu o yɔrɔw la donc o y'a sɔrɔ olu ni sanubola étranger ninnu bɛnnen don o kan donc maintenant ale ye mɔgɔw bila ka taa sous son ordre ale ye mɔgɔw bila ka taa plaque turu o yɔrɔ la dans un premier temps donc dugumɔgɔw ye dugumɔgɔw bɔra kalama olu taara ka taa Hɛrɛmadina dugumɔgɔw bɔra kalama c'est-à-dire Mangala bɛ dugutigi de yamaruya di ka a di mɔgɔw ma u ka taa plaque turu u dancɛ la donc k'a sɔrɔ chose que ni gouvernement yɛrɛ kelen ka kɔn parce que a mankan wulila dancɛ ko ni fɛnw même entre les communes il y a pas de frontières sauf les frontières naturelles c'est-à-dire kɔw baw aw n'a ɲɔgɔnnaw et à plus forte raison commune kelen kɔnɔ dugu kelen minnu bɛ commune kelen kɔnɔ k'a fɔ ko mɔgɔ bɛ taa plaque turu sɔrɔ yɛrɛ kama ka taa plaque turu i ni dugu wɛrɛ dancɛ la chose que ni bi an ka ni jamana sariyaw b'a kɔ donc a bɛ na ni fitinɛ ye a bɛ na ni incitation à la comment dire a bɛ na ni trouble ye commune kɔnɔ a bɛ na ni mankan caman ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ qu'est-ce qui s'est passé u taara plaque turu dɔrɔn o dugumɔgɔw Hɛrɛmadina dugumɔgɔw taara ka taa plaque bɔ donc maintenant u tilala ka taa plaque wɛrɛ turu maintenant o kɛlen ka taa plaque wɛrɛ turu ko ni Hɛrɛmadina dugumɔgɔw ye plaque bɔ dɔrɔn ko a bɛ kɛ bɛn dessin ye donc olu fana y'u massé des centaines par la suite u kɛlen ka plaque filanan turu Hɛrɛmadina dugumɔgɔw ils se sont massés à des centaines donc olu fana Mangala bɛ dugudenw fana dɔw y'u massé k'u bɛ taa ɲɔgɔn sɔrɔ o fara kɔnɔna la parce que déjà le chef de village a fait concession avec une équipe étrangère pour exploiter les dits. Donc maintenant, qu'est-ce qui s'est passé? Maintenant, ces jours-là, directement, on a cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen nɔ n b'a fɔ nin kɛnɛ kan n'a tɔgɔ ye Seku Keyita ye a balolen bɛɛ donc ale de ye ne kunnafoni di ne ma don ko a tɔgɔ ko Keyita n'i ma intervenir ko Hɛrɛmadina ni Mangala bɛ ni ɲɔgɔn cɛ a bɛna jolibɔn bɛna kɛ han ko parce que Mangala bɛ dugulamɔgɔw kelen ka taa plaque turu yɔrɔ dɔ la ko o y'olu ka yɔrɔ ye donc Hɛrɛmadinakaw y'a constaté o yɛrɛ b'olu ka so kɔfɛ de donc u ye taara plaque turu yɔrɔ min na ani Hɛrɛmadina dugu kɔnɔna yɛrɛ ko ça ne dépasse même pas 1 kilomètre donc n'ala sɔnna ma nɛgɛ kaɲɛ 13 waati a bɛna na ni laseli bɛɛ lajɛlen dafalen sɔrɔ halisa sanuko la min se ni duguladenw olu fana kamana gannen don min ye u ka sɛnɛkɛyɔrɔw u ka jisigiyɔrɔw u ka forow baarakɛyɔrɔ minnu bɛ denmisɛnninlakaw bolo hali damanjini minnu tun bɛ a bɛɛ lajɛlen tiɲɛnen don bi ka sababuya kɛ dugukolo ale feereli maa minnu bɛ yen n'olu kɛlen don ka na ko ka se ka degun d'aw ma u ka sifinnakaw u sera an ma ka na ɲɛfɔli kɛ an ye an bɛ se cogo min na ka ko in ɲɛdɔn o la u ka maa min bɛ yen n'o bɛ ka kuma lase ale ye laseli min kɛ an ka jɛ ka o lamɛn. an kɔni an ye wulikajɔ dɔw kɛ a ka ca yɛrɛ mɛ an bɛ se ka ɲɛwala ɲɛnama sɔrɔ a ko la quoi barisa n'i y'a jateminɛ anw wulikajɔ fɔlɔfɔlɔ min kɛ an taara se fo Sikaso ka ciw di ka taa fo ka taa fɔ commandant ɲɛnɛ an ye kuma fɔ commandant ɲɛnɛ ye o ko k'an ka se misɛnnin commandant ma kuma bɛ ɲɛfɔ u ye ka sɔrɔ ka na se Kajolo commandant ma ka sɔrɔ ka se olu ma bon anw y'a jateminɛ n'an ko an b'a kɛ ten anw hakili bɛ laɲini min na a tɛ sabati barisa n'i y'a jateminɛ misɛnnin marabolo nin ka daminɛ Masɔgɔ o ye kelen Masɔgɔ kurani ale ni Biya Sindi Jasa Badalabugu Fala Dɔngɛrɛla fo ka taa bila Dajan na Galamakuru o ye damafiyɛ 10 bannen ye Kasimu n'a ye ɲɛ da ni hectare hakɛya kan a ka bɔ hakili ma dɛ hectare hakɛya min jenina ninnu bolo k'a jiri bɛɛ fa k'a bɛɛ kɛ dingɛ kolen ka bila a balo yɔrɔ kɔni tɛ anw na sini kuma tɛ sinikɛnɛ ma barisa n'an y'a jateminɛ jamana ɲɛmɔgɔ bɛ ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛɛ bɛ ka kɛ dugukolo latangali n'a kisili de kama anw kan ka kɛ maa ye fana k'olu dɛmɛ mais anw ka dɛmɛ a tɛ ka san sɔrɔ dɛ a tɛ ka ye dɛ
wallahi a tika yan ko min la silke ka daw ma ka nyefo jamana nyemo ka wuli o kan deme ni waati na awa yani nunu ngana o iye yoro tamin fo ni o bara jumon tube ke no olu chena bi na kolo labe ka boli awere demsen la kawka bon bara min tun ke o tun ye bolola damaw de an kun bɛ bolola dama minnu bɔ ka débrouiller olu kan bon olu de tun bɛ ka fɛngɛ bon o yɛrɛ fana na dugukolo bɛɛ kun ma di bolola baarakɛlaw ma mais yɔrɔ in nana kɛ bi bolola baarakɛlaw yɛrɛ tɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ olu yɛrɛ fana farala chinois kan an ka faamaw fana bɛ tila k'olu minɛ chinois nɔfɛ ka sabu kɛ ni chinois kɛ nana ka na a ka machine kɛ ka yɔrɔ bɛɛ gratter ka sanu bɔ bon o bɔgɔtɔ min bɛ to yen sufɛ an ka mɔgɔ de tike de ta 1000 2000 ka taa don k'u dayirimɛ ɲini faamaw fana bɛ na u nɔfɛ o yɔrɔ kelen kama k'u gɛn n'u ye min minɛ u bɛ n'a datugu fo ka jolo mɔgɔ kelen 60 40 o b'a sara ne jamana ɲɛmɔgɔ m'anw filɛ anw mako bɛ nin ka saya dɛ hectare min hectare 800 bɔ ne t'i sɔsɔ bon an bɛ o bɛɛ la fana an bɛ carburant ko gɛlɛya fana kɔnɔna na mais ninnu ka carburant bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn de la k'a sɔrɔ an b'a fɛ k'o de dɔn jamana ɲɛmɔgɔw bolo carburant ninnu bɛ bɔ yɔrɔ min na ka s'u ma minnu bɛ baara la u ka yɔrɔ la olu bɛ ka carburant sɔrɔ wa non ala diɲɛ don o don de citronniw ye ɲɔgɔn kɔ tan kɔkɔ walima carburant sɔrɔ wɛrɛ de bɛ yen eta tɛ min kalama wa an fana b'a fɛ k'o de dɔn barisa a ko tɛ se ka to tan anw minnu yɛrɛ bɛ dugubaw kɔnɔ an tɛ fɛn min ye an ɲɛna ka caya olu de b'a sɔrɔ fo ka kulonkɛ k'a la bon ala k'an kisi o don ko jasa la min filɛ furu mara la jasa bagabagalikɛlaw taara yen nɔ u ye chinois dɔw minɛ u ye marifa dɔw ci u bolila u taga la bon kɛra sababu chinois ninnu caman bolila ka dajan yɔrɔ ninnu bila ka taga bamakɔ fɔlɔ mais mun de b'a to ninnu bɛ taa fo bamakɔ ye ka tila ka segin ka na ko bɔ ma kɛ ko ninnu dɔw kalama walima jamana ɲɛmɔgɔw b'a kalama u bɛ ka fɛɛrɛ dɔ de tigɛ o kama walima u kɛlen don k'u to u b'u sago de kɛ an ka dugukolo la miseni mara nin dɔrɔn de bɛ ka baara nin waati na barisa cɛnnikɛlaw taara furu mara in kama olu ye cɛnni dɔw kɛ yen nɔ bon kɛra sababu olu chinois u taara tile fila na mais n y'a mɛn k'u bɛ sira la k'u bɛ ka na wallahi ji tɛ anw bolo Kasim Traoré anw bɛ se ka ji min baji la min bɛ se ka anw mako ɲɛ nin marabolo bɛɛ lajɛlen na ka ji kɛ hali i tɛ se k'i tɛgɛ ko n'a ye n'o ma ɲɛ an ma an jigi tigɛ la dɛ mais jɔn de y'o dugukolo di mɔgɔ ninnu ma chinois ninnu ma ye bon a bɛɛ ye maire laka ninnu de a kuma de tɛ se ka fɔ maire ninnu dɔrɔn de don wallahi Kasim n bɛ nkalon kelen tigɛ bi Mali cibaa fɔlɔ n'a bɔra maire la a tɔ bɛ dɛ barisa maire yɛrɛ kɔrɔ ye ko dugutigi n'o ye gouvernement mɔgɔw ka dugutigi ye na an ka dugutigiw bɛ yen ne kɔni bɛ min ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ ka mairiya nin bolo bɔ Mali yɛrɛ sariya bɛɛ lajɛlen kɔnɔ k'a to dugutigiw ma ni sɛbɛnnikɛla ko don ka sɛbɛnnikɛla ta k'a di dugutigiw ma sinon an ka duguw bɛɛ feerela ka ban dɛ wallahi hali ni ko dɔ ni chinois ninnu cɛ i mako sara fɔyɔrɔ t'a la i mana wuli a tiɲɛ a tiɲɛ bɛ se minnu ma olu bɛ ko in kalama bon ni ser'u fana ma k'i bɛ dɛmɛ ɲini e yɛrɛ b'a a bɛ k'e kun na k'i bɛ jan tunga de kɔnɔ wari ɲini na quoi i tɛ joni ɲɛ foyi i ka kuma na waati caman i b'a mɛn chinois ye kisɛ ci dɔ la hali masɔgɔta min kɛra kɔsala fɛ ko chinois ye kisɛ ci dɔ la a kuma taara ni yɔrɔ si fu taara n'a tigi i y'a ye bon an bɛ nin hokumu ni gɛlɛya de kɔnɔna na an kɔni bɛ min ɲɛfɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye k'a kɛ Alahu Taala kama u ka maa wuli ka na yɔrɔ ninnu lajɛ Kasim sinon balocogo t'anw na dɛ barisa n'i y'a mɛn jamana e bɛ dugukolo lakana e bɛ mɔgɔ jugu gɛn a bɛɛ kun ye dugukolo nɔfɛ ko ye mais e bɛ mɔgɔ jugu gɛnna e ka baara nɔ t'i ye o bɛ ka dugukolo halaki anw fɛ yan nɔ bi nin n'a yɛrɛ masɔgɔ n'a masɔgɔ dugukolo bann'o bolo mɔgɔw sigilen don a mana bugu minnu kɔnɔna na dɛ u bɛna laban de bi k'u bɛna o yɔrɔ ninnu di adamadenw ma Kasim n'a ma lajɛ ni ɲɛmɔgɔ ma lajɛ anw kɔni anw mako sara yan dɛ walima anw tɛ maliyɛnw ye wa an b'a fɛ ka ɲɛmɔgɔ yɛrɛ ɲininka o la walima fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen n'o bɛ ta n'an kumakan bɛ se ka se ɲɛmɔgɔw ma sinon an kumakan banna dɛ fala ye jikan kurun belebeleba mun bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko pinasi ni moteur bɛ don a la ko dɔ dafirila burɛmukaw fɛ yen maa 4 olu fatura maa 24 olu jogina min ye maa 30 ɲɔgɔnna ye olu tununnen don waleya in kɔni kɛra alamisa ka dugujɛ juma na min ye kurun yɛrɛ a kɔni tun bɛ ka bɔ burɛmu ale sugu de la k'i kunda Soni Sidi Amar kan tɔnkakaw olu fɛ yen yaasa ka taa dɔgɔdenw bila
ɲininiw kɔni tun bɛ senna kunu ni kunnasinigo k'a lajɛ maa minnu tun na olu ka ko bɛ cogo di. Kɔkan kibaruyaw la Burukinakaw ka furancɛla wasabulon maaw olu y'a yira sa k'a fɔ ko don minnu bɛ yen n'olu bɛ bila ni baara tɛ kɛ olu la o bɔra 15 la ka kɛ 11 ye Burukina kɔnɔna na. U y'a yira sa ko bɛna to sefa wari miliyari 16 buruburu 88 o bɛna o du ka sɔrɔ kɔnɔna na min ye donba minnu bɛ yen n'olu kan ka ɲɛnamaya n'olu kan ka labila ni baara tɛ k'o la mɛ kalo tile 15 u y'o fara o kan n'o ye laadalatigiw ka don ye ale n'u yɛrɛ ka danbe an'u ka u ka faso kanu don o y'o ye don minnu tɔ minnu bɛ yen sa n'olu kɔni tun bɛ yen n'olu ye donbaw ye olu fana kabaru k'olu fara ɲɔgɔn kan k'a taa to don 11 na san kuru kara bɛɛ lajɛlen Burukinakaw fɛ yen 15 tɛ tuguni a kɛra 11 ye sɔrɔ min bɛna sɔrɔ o senfɛ sa o de sefa wari miliyari 16 buruburu 88 ye. Ganakaw ka sɔrɔ minisiri kɔrɔ min tun ye 5 don fiɲɛna ka taa Etats-Unis fɛ fala ye n'o ne nana Yawo Afori Ata ye bolo dara ka min ye Amerikɛnw ka dunan lakɔlɔsi jɛkulu fɛ maa kofɔlen sa k'a yɛrɛ ma sɔn sɔrɔdonbagaw la fiyewu Gana jamana lasigiden min bɛ Washingtonkaw fɛ yen ale de ye kibaruya in di bɛɛ lajɛlen ma. CEDEAO ale ni min ye Guinée Bissau k'u bɛ ka fɛɛrɛ ɲini cogoya min na sa min ye CEDEAO ye a bɛ se ka fɛɛrɛ sigi sen kan furancɛla fanga bɛ sigi cogo min na bɛɛ lajɛlen sen bɛ don min na CEDEAO ɲɛmaa bɛ maa min bolo nin waati in na n'o ye Sierra Leone jamanakuntigi ye Julius Maada Bio ale kɔni b'o wuli ka jɔ la sa Guinée Bissau k'u ka dayɛlɛ ka fanga sigi sen kan furancɛla sanga kunturunni ye ka taa kalataw la joona yaasa jamana bɛ se ka bɔ a ka nin gɛlɛya ninnu kɔnɔna na. Ethiopie y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan ko min ye pankuru kɛnɛ kura u bɛna o jɔ Addis Abeba ale masuruna na dugu min bɛ sa n'o o ye duguncini ye n'o ye Bishoftu ye k'u bɛna fɛn sigi ye a yirala sa k'a fɔ ko kilomɛtiri 40 de kɔni b'ale ni Addis Abeba ni ɲɔgɔn cɛ u ka premier ministre n'o ye Abiy Ahmed ye ale ye kibaruya in di. Israelikaw y'a yira dimanche tɛmɛnen sa k'u ye maa siganamaa dɔ minɛ maa min n'a ka surun u yɛrɛ ka fangakuntigi la kosɛbɛ n'u ka premier ministre ye sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a yɛrɛ k'a fɔ sa ko Israel ka kibaruya minnu bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ kɛlɛ kibaruya minnu degun sera Palestinikaw ma ni Hamasi ko min ye kamalen ye ko gundo bɛ a bolo o gundo min yelen don a bolo a dun fɔra ko maa si ka n'i bolo magala maa kana kuma fɔ ale kɔni sera ka taa o kumaw minɛ sa k'o kumaw fɔli daminɛ o senfɛ sa min ye u ka jamana maaw ye u wulila ka sɛgɛsɛgɛli kɛ sa maa kofɔlen k'u bolo da ale kan. Irankaw olu y'a yira sa k'a fɔ fala ye k'olu kɔni bilama k'u bɛ se ka bɔma atomiki dilan min ye bɔm nucléaire ye k'u bɛ se k'o fana dilan fɛɛrɛ minnu sigilen don sen kan sa u y'a yira sa ko min ye tile kelen kɔnɔna na bi u bɛ se ka nin baara ninnu kɛ. Teherankaw y'a yira sa k'a fɔ ko maa kɔni labɛnnen don k'i bɛna ko kɛ olu la ka ɲɛsin olu ka yɔrɔ ma k'i sigi ni a ko kɔlɔlɔ ye. Etats-Unis ni Venezuela ka ko in a bɛ senna hali bi Etats-Unikaw olu bɛ k'u ka dugudenw wele fala ye k'u ka bɔ Venezuela kɔnɔna na koyi ko sabula ko basigi tɛ yen kibaruya in dira ka ɲɛsin u ka dugudenw ma minnu sigilen don min ye dɔgɔkun kelen Nicolas Maduro ale minɛlen kɔfɛ New York kɔnɔna na yɛrɛ min ye Nicolas Maduro ye a ko ko ale kɔni a bɛ ala tanu a taacogo ka ɲi degun foyi tɛ ale kan. Farikolo ɲɛnajɛ an bɛ don o kɔnɔna na sɔɔni sa nka an bɛ taa fan fɛ fɔlɔ. Farikolo ɲɛnajɛ ale kuma faama bɛ tali kɛ bi sɔgɔmada in na Coupe d'Afrique la fala ye quart de finale olu janjo bannen Senegali ale ye se sɔrɔ anw ka 1-0 min ye Elimani Ndiaye ye ale kɛra cɛlu dasiba ye. Maroc ale ye se sɔrɔ Cameroun ka 2-0 min ye Marocains ye sa olu ka cɛlu dasiba o kɛra Brahim Diaz ale ni Ismaël Saberi ye. Nigeria ale fana ye 2-0 kɛ Algérie la Victor Osimhen ale ni Accord Adams olu kɛra o cɛlu dasibaw ye. Egyptekaw sa olu ni Kɔnɔwarikaw tun bɛ ɲɔgɔn na fala ye o ko tora Pharaon olu ta la min ye Mohamed Salah ye cɛlu min yɛrɛ nafa bonyana kosɛbɛ ale de ye o cɛlu dasi Côte d'Ivoire ka jɔ la nka Côte d'Ivoire denmisɛnw fala ye u ka ɲi u bɛ se balontan na yɛrɛ tiɲɛ yɛrɛ la nka o ni min tun bɛ ɲɔgɔn na o t'u fila ye a don an k'a fɔ a don parce que tɔnw fana bɛ to yɛlɛma sɔrɔ. Farikolo ɲɛnajɛ in n'i ye a ta k'a jateminɛ quart de finale na fala ye i b'a ye sa k'a fɔ Coupe d'Afrique yɛrɛ daminɛ ni sisan cɛ sa carton mun dira a bɛ se 185 ma depuis a daminɛ min ye maa minnu kɔni ye carton caman ta ndolantan min na kosɛbɛ o ye Mali ni Senegali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula yen kɔni e ko a ko ma juguya kosɛbɛ wa mais n'i ye carton rouge yɛrɛ bɛɛ lajɛlen lajɛ tulon daminɛ ni sisan cɛ 7 o de dira Coupe d'Afrique in kɔnɔna na maa minnu sen da ka di cɛlu dasi la fala ye
Brahim Diaz ka bɔ Marocain fɛ ale cɛlu dasiko siɲɛ 5, Victor Osimhen Nigeria cɛlu dasiko siɲɛ 4, Mohamed Salah Egypte siɲɛ 4, min ye Ademola Lookman Nigeria cɛlu dasiko siɲɛ 3, Ayubo El Kabi sigisokɛla in dɛ ale y'a dasi siɲɛ 3 u kana ɲinɛ dɛ, anw fana ka cɛ fana y'a dasi siɲɛ 3 dɛ, Sinayogo hali n'a sɔrɔ an bɔra tulon na. Demi-finale la fala ye ni Ala sɔnna ma min ye Senegal ye ale bɛ Egypte bisimila nɛgɛ kanɲɛ 16 o bɛna na kɛ Tanzekaw fɛ ndolatitɛgɛnɛ min tɔgɔ dalen don Ibn Batuta la. Mohamed Salah contre Sadio Mane ninnu fila bɛɛ lajɛlen tun bɛ tɔn kelen na nanzaraw fɛ Anglais fɛ fala ye. Salah bɔra ye de Mane bɔra ye de ka taga Bayern na ka sɔrɔ ka ci yɛrɛ sɔrɔ arabu jamana kɔnɔna na. Ni Ala sɔnna ma ndolati maa caman y'a jira k'a fɔ ko min ye Senegali ye ale ni Egypte ka ndolati k'a jijalen don. Senegali kɔni y'u bati ka kupu ta fala ye, maaw hakili bɛ o la. O mana tɛmɛ ka bɔ yen sa nɛgɛ kanɲɛ 19 waati kataba 4 solasigi 6 Maroc Nigeria fala ye a bɛ kɛ Stade Moulay Abdallah kɔnɔna na arabakaw fɛ finale yɛrɛ kan ka dasi yɔrɔ min ye hakililajigi ye. Senegali ale ni Egypte olu tun ye ɲɔgɔn sɔrɔ jɔnjɔn kɛnɛ kan san 2021 a ko tora Senegal ta la koyi. Sadio Mane ale yɛrɛ de ye penalty laban don ka kupu ta ka di Senegal ma, o lolo kelen bɛ Senegal ka fini o tɛ de an ka lolo b'anw da ka a mana fɔlɔ n'an y'an jija a bɛ na o an k'an cɛ siri bani. Halisa min ye Coupe d'Afrique ye fala ye an bɛ se ka min fɔ a ko la hali bi n'i ye ko in ta k'a jateminɛ k'a daminɛ Coupe d'Afrique yɛrɛ famana ka min kɛ o de bɛna na kɛ ɲinan ta la koyi. Nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 1965 san entraîneur minnu bɛ bɔ so olu 4 ka ɲɔgɔn sɔrɔ tulo kuncɛli kɛnɛ kan. Marokukaw ka Walid Regragui ale ye maa min sɔmin ka jan a bɛ ko jateminɛ kɛ kosɛbɛ. Ndolati a b'a dɔn wa min n'a ka denmisɛnw ya n'u bɛ bɔ ɲɔgɔn u mɛnna ɲɔgɔn fɛ. Hakilila jiginna eko min ye Maroc ye a ma taa yɛrɛ sɔrɔ fo Coupe du Monde ale janjo laban kɛnɛ kan wa France de m'an bɔ a. O mana bɔ yen Senegalikaw ka Pape Thiaw ale de bilara Aliou Cissé nɔ na olu ta kɛ soko ye fala ye. Sabula temps b'i bolo i bɛ so kuma bɛɛ i bɛ denmisɛnninw fara ɲɔgɔn kan ɲumanw b'olu woloma kɔkantaw i bɛ to ka taa bɔ olu ye wa entraîneur yɛrɛ b'i da don kumaw la fana ka se ka joueurs u ka kow ban. Pape Thiaw k'a fanga yɛrɛ ye min ye fala ye k'a n'a ka joueurs bɛ komi kɔrɔ ni dɔgɔ. A y'a mɛn a n'a ka téléphone ta k'i wele k'i bila règle la yɔrɔnin kelen don k'o de y'a fanga ye wa ko majigi ni sabali fana o y'a taalan ye. Maa min bɛ yen n'o y'anw ka dan kelen ye Eric Sékou Sall ko n'ale ko min o ka kɛ a bɛ ci o ka kɛ ale ka système ye min fala ye u b'a fɔ ma nanzarakan na ko losage a y'a ka anw dira nka a y'a kɛ o don a gagné na losage tɛ a y'a ka anw ma gagné nka o don a y'a kɛ a gagné na walima de Eric Sékou Sall ko maa kan k'a fo fala ye ko sabula ko maa min don a sɔmin de ka jan a bɛ ko jateminɛ wa a bɛ ko faamu joona quoi. Entraîneur min don a bɛ ko faamu joona a b'a ka filiw dɔn wa a bɛ sɔn olu ma. Maa 4nan o ye Egyptien ka Osam Hassan ko maa ti fɛn fɔ ale ballon la farafinna kɔnɔna na koyi sabula min ye Osam Hassan ye k'a fɔ k'i y'a tan i t'a tan ka tɛmɛ ale kan sabula celu dasira don filani Egyptekaw fɛ yen a ye ndolati ka ale ye Coupe d'Afrique ta o fala ye. Awa Osam Hassan Coupe d'Afrique min kɛra Burkinakaw fɛ yen n'ale y'o ta Burkina ma 4 ni fukɛ Congo la ka taa kɛ tulonkɛ ye Congo y'o bɔ k'o kɛ 4 Osam Hassan fala ye maa minnu y'a ye ndolati la e k'o ɲininka bani a ni ka gɛlɛ wa a ti sɛgɛn tan ni tɛ foyi k'a la défenseur n'i y'ale ta i yɛrɛ bɛ i yɛrɛ tan bi ale de ye Egypte entraîneur ye ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye kabini san 1965 farafinna yɛrɛ ka denw olu ka ye jɔnjɔn laban kɛnɛ ka fala ye a 4 bɛɛ a bɛɛ lajɛlen bɛ farafinna kɔnɔna na wa k'u ka fanga ye min ye u bɛ baara de kɛ so dege karamɔgɔ minnu don u tɛ taa yaala diɲɛ fɛ u tɛ taa yɔrɔ la u sigilen don u bɛ baara kɛ yaasa o tɔn a bɛ se ka sinsin cogo min o ye u ka garisɛgɛw ye sisan sa min ye demi-finale fala ye ayiwa k'an k'a bila an kunna k'a fɔ ko min ye se bɛɛ bɛ se ka se nin waati in de la
ko sabula min ye dege karamɔgɔw ye u bɛ ɲɔgɔn dɔn cogo min o de la san 2021 Aliou Cissé ale ni san 2023 ni Emerse Faye n'olu ye Coupe d'Afrique ta u fana fɔra maaw kɔ hanfala ye Yo Martial ka bɔ Côte d'Ivoire 92 ale fana ye Coupe d'Afrique ta donc entraîneur farafinakaw kan k'u wasa don u ka dudenw de la fala ye k'a nafa fɔlɔ ye mun ye a tigi bɛ se ka baara kɛ nka anw da problème ye min ye n'anw y'i sigi an bɛ sigi k'an f'i ye wa an bɛ tila k'i kɛ marionnette de k'i bila baara la i tɛ se ka min kɛ fala i b'a dɔn a bɛ fɔ min ma tubabukan na ko personnalité o de ka dɔgɔ anw fɛ yan c'est à dire k'a fɔ ko n'i ye karisa ta ko maliyɛn don k'a bɛ se ni Mariketa yɛrɛ bɔra a la est ce que a ɲɔgɔnna yɛrɛ bɛ sɔrɔ parce que Mariketa ale tun ma nɔgɔn dɛ donc bi ko Mali mago bɛ o entraîneur de la nin bɛ dan sigi sɔgɔmada in na kibaruyaw la kibaruya minnu dira ani ne yɛrɛ fɛ n'Ala sɔnna a ma an na ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaruya wɛrɛ minnu mana kɛ kɛnɛ kan k'olu da tulo kan k'a bila hakili la dɔrɔn k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 13 waati Faleya maire nɔrɔbila n'o ye chargé d'affaires expédié ye ale n'o ye Alaji Keta ye e ni Famara taara ka taa baro k'ale fɛ o baro bɛ tigɛ an ka kunnafoni siraw olu fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ